Bi dɔgɔkun daminɛ n'o bɛ bɛn février kalo tile 15 ma san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka dɔgɔkun daminɛ kunnafoni minnu ma kɔnɔ nin ye o wagati seli Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'o bisimila. Sibirido février kalo tile 13 san 2021 o kun ye diɲɛ selege naani arajo cakɛlaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o hokumu kɔnɔna la sa maɲinakaw fɛ yen nɔ maɲina min yɛrɛ ni ale bɛ bafula bɛ lamini u la olu kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛn ta ni ka a ɲɛnamaya u ye u ka nisɔngoya ni ka o yira arajo tigilamɔgɔ la ni o ye duguladenw ye sa u y'a yira k'a fɔ k'olu ka dugu la ni o ye bafula bɛ ko suyɛni kɔni o ɲɔɲalen b'olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ suyɛni minnu ko don u ka bolimafɛn sen fila n'o ye moto ye o kɔni bɛ suɲɛ ka caya ani fo ka taa se u ka baganw ma. Imam Nafo Ismail Jabi ni ale laginɛ kaisa n'ale gɛnna ka bɔ laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a bɛ maaw ni ka olu laseli maninkakan na o de la u y'a gɛn ka bɔ laginɛkaw olu fɛ yen nɔ a gɛnnen ka bɔ yen nɔ sa a nana an ka ba Maliba o kɔnɔna la o de la an ka o conseil islamique maaw ni o ɲɛmaa a Saïd Ousmane Sheriff Madani Haidara sa olu y'a yira k'a fɔ ko ka maaw laseli maninkakan na ko a bɛnnen tɛ diinɛ kɔnɔna la o de la u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u bɛ fɛ ni alimami n'o ye Nafo Ismail Jabi a ka gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. Jumado février kalo tile 12 san 2021 sirabakan kasara juguman dɔ o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na sa a kɛra sira min kan o de ye an ka faba sira n'o ye Bamakɔ ale ni kurusale o sira ye a kɛra sababu ye ni ka maa 4 o bɔnɛ ani na ka maa 4 fana ni ka ulu joge nin kɛra bolimafɛn min na sa o de ye cɛncɛn ta mobili n'ale bɛ wele nazarakan na ko ben cɛncɛn bɛni yɛrɛ sa a bɔtɔ cɛncɛn tayɔrɔ la ni a kun falen do maa dɔw kun sigilen bɛ cɛncɛn ale sanfɛ mobili yɛrɛ sa n'o ye bolimafɛn ye ale yɛlɛmana n'a yɛrɛ ka sɔrɔ ani maa si ma se ɲɔgɔn ma maa minnu tun sigilen bɛ a sanfɛ sa olu kɔni de bɔnɛna u ni na maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ sa cɛncɛn yɛrɛ dafirila ale kan o de la Kulukoro protection civile ma olu y'a yira k'a fɔ k'a fɔra maaw ɲɛna ni cɛncɛn n'ale kɛlen don ka mobili ka o kɔnɔna fa maa si kana i sigi a sanfɛ ka sababuya kɛ ala k'an kisi ni kasara bɔra la a ko juguman ma yɔrɔ fɔlɔ a bɛ kɛ olu ma olu fɔlɔ de an bɛ dugawu kɛ maa minnu ni olu ni tora la ala ka baara dali nɔgɔya ye maa minnu fana ni olu jogina ala ka lafiya di u ma. Karido février kalo tile 7 tɛmɛnen san 2021 commissariat du 3e arrondissement cɛdo olu ye tɛgɛ da cɛ 4 bɔɲɔngo o kan minnu ni ɲɛnaminifɛn tun bɛ u bolo ɲɛnaminifɛn min yɛrɛ sa ni ale bɛ t'i jɔ biriki 24 na min ni a musaka yɛrɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 1 ani sefa wari 200 o la. Abdulnyang Beji ma u ye wele bila ale ma ka sababuya kɛ ko Imam Mamudu Diko ale ka denbaya olu ye damakasi sɛbɛn ni ka o don a juguya la février kalo tile 12 o tɛmɛnen sa u ye a ka sɛbɛn fura ni ka o bila ka taa kiri tigilamaw olu ka yɔrɔ la kuma yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko a ye ja ni ka o de bila ja min n'a kuntagala bɛ t'i jɔ miniti 11 bɔɲɔngo la ko a y'a fɔ Imam Mamudu Diko k'ale ye sefa wari miliyɔn 800 ni ka o di maa dɔ ma maa min ni ale tɔgɔ o ma fɔ o de siratigɛ la sa Imam Mamudu Diko ale ka denbaya o ye damakasi sɛbɛn ni ka o don a juguya la ni a taara ka taa Beji ma olu ka wele ka o jaabi o kɔnɔna la sa maa dɔ fana bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Arasijal ale Imam Mamudu Diko ka fanfɛma ye ale fana ye ja ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko Imam Mamudu Diko ma kɛ sababu ye ni ka damakasi sɛbɛn k'o don a juguya la dɛ ko maa min kɛra sababu ye ni ka damakasi sɛbɛn k'o don a juguya la ko Imam Mamudu Diko ka denbaya de ka sababuya kɛ k'u tɛna se ka u sigi k'a lajɛ ko kuma sugu dɔw bɛ ka taa ka u fa ni k'ale sɛgɛrɛ ko olu tɛna fɛn fɔ o la.
Bamako sugu ani yɔrɔ tɔw sugu sa olu ɲɛma olu fara ɲɔgɔn kan sibiri tɛmɛni ni ka kunnafonidilaw wele ka kuma fɔ u ɲɛna kuma in yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye k'a fɔ février kalo tile 17 nata in na sa ko Bamako sugu bɛɛ o bɛna datugu ni suguw datugura sa bolimafɛn bolila minnu ni olu bɛ yen nɔ ka taa se warisɔrɔta fanfɛla ma taxi sotarama ale ni camion bɛnni ninnu o n'a a ɲɔgɔnna caman k'olu fana si tɛna boli an ka faba o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko an ka sugu olu bɛ ka taa ni ka olu feere jamana milliardaires ma n'u bɛ k'a jɔ ka kɛ so belebelebaw ye ka u denw ni ka olu ka sigi ɲɛsigi ka se ka o sabati cogoya min na o de la u bɛna u ka nisɔngoya ni k'a yira u ka fɔ la k'olu tɛ faamasi juguya la olu kɔni ka laɲini ye fɛn min sa o de ye ka na u ka sugu ni k'a ta k'a feere an ka jamana nafolotigibaw ma ka fɔ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu tɛ kala don ɲin na ni ka bɛn n'a ye. Ka kɛ ni an ka jamana marabagaw olu ka fɔli sa ka fɔ ko sirakɔrɔ senu guana misala o ni a ɲɔgɔnna caman k'olu kɔni yɔrɔ in bɛɛ bɛna ci ka sababuya kɛ ko yɔrɔ ninnu ye zone aéroportuaire de n'o ye an ka pankuru jigiyɔrɔ masurunya ye o de la sa sirakɔrɔ nɛgɛntana ka taa se senu ani guana misala o n'a ɲɔgɔnna u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka wele bila Aseyidu Usumani Sherifu Madani Haidara ma ni ale o conseil ɲɛma ye u y'a yira Aseyidu Usumani Sherifu Madani Haidara la ka fɔ ko n'a fɔra ko nin yɔrɔ in bɛɛ ka ci ko misiri 300 o de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu o la ko Aseyidu Usumani Sherifu Madani Haidara a k'a lajɛ a ka se ka fɛn fɔ nin ko in na walasa dan bɛ se ka sigi a la. Juma tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2021 Gawkaw fɛ yen sa u ka gouverneur ni o ye Aoua Traoré ale kɔni ye couvre-feu ni ka o sigi Gawo kɔnɔna la min ni a kuntagala bɛna tɛ jɔ fo tile 15 bɔɲɔngo la a bɛ daminɛ bi tɛnɛ février kalo tile 15 san 2021 nin couvre-feu in yɛrɛ kun ye fɛn min ye sa o de ye ka fɔ ko lakanabaliya o kɔni sinsinnen don kosɛbɛ Gawo dugu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ maaw bɛ ka bɔnɛ u ni na cogo min na u bɛ ka bɔnɛ u ni na tentɔ maa maramafɛntigi la kodɔnbali dɔw fɛ o de la sa u ye couvre-feu ni ka a sigi. Adama Sidibe ale ye cakɛyɔrɔ belebele o ɲɛma ye n'o ye cakɛyɔrɔ min n'a bɛ wele ko Detazi ani Kɔrlinga ani fo ka taa se Simink Masa ale ye o ɲɛmaaba ye a yirala k'a fɔ ko san 2020 o kɔnɔna la sa ale de kɛra meilleur chef entreprise ye an ka jamana o kɔnɔna la u ye nin cɛba in ni ka nin jɔnjɔn in ka ŋaniya n'a ye k'a sababuya kɛ a ka baara a n'a ka cɛsiri ye an ka jamana o kɔnɔna la don n'a nataw la sa nin jɔnjɔnba in a bɛna ta ni k'a di Adama Sidibe ale ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la laginɛkaw fɛ yen sa wagati min na diɲɛ seleke naani bɛɛ bɛ ka i ɲɛsin coronavirus ale bana kɛlɛli ma sa laginɛkaw ka jamana kɔnɔna la san 5 kɔfɛ Ebola ni a tun bɛ jamana ale kɔnɔna la ni a kɛra sababu ye sa ka maa 11 ka o bɔnɛ ani na san 2013 ka na se san 2016 ma a yirala k'a fɔ ko a yira maa 7 la u ka jamana tilebiyanfan o fɛ maa 3 kɔni o bɔnɛna ani na o de la teliyala u ka jamana marabagaw olu ye ɲɔgɔn ye ni ka kuma a kɔnɔna la o kɛra kunu février kalo tile 14 san 2021. Senegalkaw olu fɛ yen sa u ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen bɛ boloci koɲaw ko masa u bɛna na ni boloci fura ye u ka jamana o kɔnɔna la boloci fura min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ 2 kan fɔlɔ n'o ye AstraZeneca ye ka na se Sinopharm ma o bɛna na février kalo laban o kɔnɔna la walasa u ka coronavirus boloci baara olu bɛ se ka daminɛ. Malikunafoni jabarali lajɛbɔ aw tulo garizigɛ kɛra ni kunnafoni de bi ka da aw bɛɛ tulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ɲɛna halisa a ye to k'an ka video aw ka to k'a aimer ka to k'a partager aw ka groupe WhatsApp ni Facebook olu kan a y'aw abonné an ka page YouTube ani an ka page Facebook kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.